Irisi jamana na, mɔgɔ dɔ ye marifa ci ka mɔgɔ 13 faga ni denmisɛnnin 7 b'a la ani ka mɔgɔ 21 k'o jogi u ka Izhevsk kalanso dɔ la. Marifacila ma se ka bugunlatigɛ ani kun min y'a bila na, olu ma se ka lakodɔn. A y'a yɛrɛ faga. Ukraine, pankunu minnu bɛ yen ni mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ, ni u dilanna Iran ni Irisi jamana kan ka sanfɛmugu keri kɛ Odessa ale port la tɛnɛndon bɛɛ dankarila nin yɔrɔ la, Ukraine saradasolakaw ka kuma la. Itali, Giorgia Meloni, a bɛ sɔn ka na kɛ Itali muso fɔlɔ ye mun bɛna kɛ jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye. Meloni, a ye kumaw nkalontigiya ko ale tɛna segin sariya kan mun bɛ kɔnɔtiɲɛ ani gɔrɔjɛgɛninw ka hakɛw. Iran, nisɔngoya olu kɔni bɛ senna hali bi. Mahsa Amini, ni ale tun minɛna u ka danbe polisiw fɛ, ale sara a ka minɛni senfɛ. Muso caman de bɔra bi Siri jamana kɛɲɛkayanfan na k'u kunsigi tigɛ, u ka musɔrɔw fana jeni. Liban, sɔrɔdasiw caman minnu tun bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la, ko dɔ ka fara u ka kalo saraw kan. Beirut, sɔrɔdasiw ye gazi ci jama la.